Bi an bɛ arabadon na, avril kalo tile 22. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali minisiriso bɛ ni ale yɛrɛ kɔni ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya kɔni sabatili ma, o kɔni ka kunnafoni sɛbɛn 48nan kɔni kɔnɔla ka ɲɛsin coronavirus kɔni kibaruyaw kɔni dili ma, o y'a yira k'a fɔ ko taratadon avril kalo tile 21, coronavirus yera mɔgɔ 12 wɛrɛ de la Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ, ni a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ kelen kɔni fɛnɛ kɛnɛyala coronavirus banabagatɔw kɔni na. Coronavirus kɔni yelen filɛ mɔgɔ kura minnu kɔni na tantɔ, a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ naani, olu kɔni bɛ Kulikoro marabolo yɛrɛ kɔni kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ saba, o bɛ Kati, mɔgɔ kelen, o yera Kalabankoro. A tɔw, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ yera Bamakɔ ale sigidaw kɔni kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida fɔlɔ, mɔgɔ kelen yera yen nɔ, sigida filanan, mɔgɔ kelen yera yen fɛnɛ, sigida sabanan, mɔgɔ kelen yera yen fɛnɛ, sigida naaninan, mɔgɔ fila yera yen nɔ, sigida wɔɔrɔnan, mɔgɔ saba yera yen fɛnɛ. O mɔgɔ kura minnu kɔni filɛ nin, coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ, o bɛ olu kɔni dafa mɔgɔ 258 kɔni na. Ka taa coronavirus kɔni bana yeli la Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka n'a bila tarata don avril kalo tile 21 na, a yirala k'a fɔ ko coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ, ko olu yɛrɛ kɔni dafala mɔgɔ 258 na. Wa mɔgɔ minnu kɔni kɛnɛyala ka bɔ coronavirus la, olu ye mɔgɔ 57 ye. Mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye, olu ye mɔgɔ 14 ye. Ko wa fɛnɛ mɔgɔ 1993, k'a yirala k'a fɔ ko olu kɔni de ni nin coronavirus tɔ ninnu kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka kɛnɛya taabolo, o bɛ se ka dɔn cogoya min na. Hali bi kɛnɛya tigilamɔgɔw, olu kɔni bɛ saniya walew kɔni matarafali ɲini maliden bɛɛ lajɛlen kɔni kelen kelen da ma, walasa bana in a kɔni kasara bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na Mali kɔnɔ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye tɛnɛndon avril kalo tile 20, Mali finitigiw ka olu kɔni to u ka lakana kɔni baara la Duwanzan ale kɔni marabolo la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tanal ale kɔni ni Debere cɛla la. Mali finitigiw, olu kɔni ka bolimafɛn kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan, ni o kɔni cira ni u ye. O sababuya la, mɔgɔ 12 kɔni joginna a ko da fɛ. Wa a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko u kɔni tun bɛ bolimafɛn min kɔni kɔnɔ, ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tiɲɛla dɔɔni, nka ko mɔgɔ kɔni ma bɔnɛ a ni la nin ko in kɔni da fɛ. Lajiginna Duwanzan marabolo ale kɔni jatigɛwale tabagaw kɔni cayalen don an bɛ don minnu na i ko sisan. O sababuya la, Mali finitigiw, olu kɔni ka wulikajɔ kɔni cayalen don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na. O wulikajɔ ninnu kɔni dɔ senfɛ, avril kalo tile 15, Mali finitigiw, olu kɔni taara jatigɛwale tabagaw, olu kɔni dagayɔrɔ dɔ kɔni ci ni ka marifa kɔni caman sɔrɔ o senfɛ, ale ni kɛlɛkɛminɛn wɛrɛ kɔni fɛnɛ. Kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye 7e arrondissement polisiw, ni o yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don sigida wɔɔrɔnan kɔni ma, avril kalo tile 18, olu kɔni y'u bolo da yuruguyurugu mɔgɔ fila kɔni kan. 7e arrondissement polisiw, olu kɔni de ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko sigana mɔgɔ fila kɔni bɛ yen, ni a yirala k'a fɔ ko warimuguba kɔni bɛ u kunna, nka ko siga kɔni bɛ wari ninnu kɔni ka jɛlenya la. O sababuya la, olu kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda fo ka taa tɛgɛ da nin maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kan, ka taa sɔrɔ sefa wari o faux billet miliyɔn 40 de tun bɛ nin mɔgɔ ninnu kɔni kunna, 1000 kelen biyew ale ni 2000 2000 biyew. Ko wari in kɔni mɛnla u bolo, u kɔni ma duncogo sɔrɔ a la. O kɔni kɛlen sa, ni yuruguyurugu mɔgɔ fila ninnu kɔni tun bɛ fɛ ka u ka faux billet miliyɔn 40 kɔni falen sefa wari ɲuman yɛrɛ kɔni miliyɔn 10 na. O kɔni ko de senfɛ, bɔ kɛra u kalama. Polisiw kɔni ka sɛgɛsɛgɛli gannen u la, u kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu somɔgɔ tunkaranke dɔ kɔni de bɔra ni wari in kɔni ye Algérie ni ka don n'a ye Mali kɔnɔ, ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka duncogo ɲini a la. 7e arrondissement polisiw, olu kɔni ye nin yuruguyurugu mɔgɔ fila kɔni ka koɲa kɔni di sigida wɔɔrɔnan o kɔni ka kiribulon ma, o ni ɲangili min ka kan, o ka da u kan. Ko wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na u dɛmɛbagaw, olu kɔni bɛ se ka minɛ. Kibaruya wɛrɛ min kɔni mana bɔ o kɔfɛ, an b'o da aw tulo kan kunnafoni kuncɛ la. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen, Segu ale kɔni dugu fila bɛ yen nɔ, Ngara ale kɔni ni Bundo. Yen dugulamɔgɔw kɔni bilala ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ kɔnɔfɛ kɛlɛ dɔ ye, ni mɔgɔ fila kɔni nin tora o ko da fɛ. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɔ dɔ kɔni de bɛ nin dugu fila kɔni ni ɲɔgɔn cɛ, ni Ngarakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ta don, Bundokaw, olu yɛrɛ kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni fana ta de ye nin kɔ in ye. O kɔni sababuya la, dugulamɔgɔw, olu kɔni bilala ɲɔgɔn na. O kɛlɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ senfɛ, mɔgɔ fila, olu kɔni bɔnɛla u ni na. Segu finitigiw, olu kɔni wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na. Mɔgɔ kelen kɔni minɛla a ko kɔni da fɛ, nka hali bi a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na nin kɛlɛ in kɔni bɛ se ka dan sira la. Kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da aw tulo. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.